Sigiden binan ni kɔnɔntɔnna mun kɔni ye kalafili ye o lakɔlɔsiba ŋana ani k'o kow fɛsɛfɛsɛ ani k'a sariyadenw na bato o bɛ kɛ mun y'an ka jamana kiirisoba fɛ wa mun kɔni ye ka jaabiw k'o bɔ k'o da jamanadenw tulo kan i b'a ye k'a fɔ mun kɛra kalafili senfɛ jamana kiirisoba o de b'o bɔ k'o di jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Sigiden 50 wa mun kɔni ye sariya senw ye o de bɛ mun kɛra masakɛ ye o de b'o tɔ firifiri latigɛ mun ka fira ka fɔ e kɛra jamana yɛrɛ masakɛ ye an ka jamana kiirisoba fɛ. Sigiden 51 na n'i kɛra jamana masakɛ ye ka ban e kɔni e sen bɔra mun ye jamana yɛrɛ baarakɛ bondayɔrɔ minnu bɛ yen e tɛ se ka o kɛ tugun koyi wa mun kɔni ye jamana yɛrɛ fɛɛrɛtɔnw ye e sen bɛ b'o la e kɔni de ye jamana yɛrɛ bɛɛ ka masakɛ ye o wagati kɔnɔna na wa mun kɔni ye k'a fɔ k'i bɛ kan bɔ mun ye fɛn wɛrɛw nɔfɛ fɛn minnu bɛ kɛ kalafiliw senfɛ e sen t'o si la tun wa mun kɔni ye baara minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ maa wɛrɛw fɛ e tɛ se ka i sen don o si la tun fɛn fɛn bɛ se ka kɛ mun ye foroba baaraw ye i sen bɔr'o bɛɛ la e kɔni de bɛ to jamana masakɛya la fo ka taa kɛ e ka mun ye jamana masakɛya waati mun dir'i ma fo ka taa se o banni ma. Sigiden 52 n'e kɔni kɛra jamanakuntigi ye e kɔni se k'i sen don foyi la tun fɛn o fɛn a kɛra i yɛrɛ o walima ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o k'i sen don jamana yɛrɛ ka mun ye wulikajɔ minnu bɛ kɛ walasa mun ye jamana yɛrɛ niyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o kan ka di maaw ma maa minnu kan k'o labaara jamanakuntigi da man ka y'o la cogo si de la fo mun fana ye fo ka taa se mun ye wulikajɔ minnu bɛ kɛ walasa an ka baarayɔrɔba minnu bɛ yen olu bɛ baara minnu ɲini k'a di maa wɛrɛw ma ni maa wɛrɛw bɛ wuli ka na u ka gafew ladon k'o baaraw ɲini ko jamanakuntigi da nɔ man ka ye nin ko ninnu na koyi e kɔni kan ka kɛ maa ye maa minnu bɛ sigi ka maaw lajɛ a ka kɛ mun ye kelenya ani bɛnkelenya ani jɛlenya ani sariya senw kɔnɔna na jamanakuntigi man ka i yɛrɛ ta k'i don o la walasa ka dɔ kɔni dɛmɛ ka dɔ to yen ko o man ka kɛ cogo si de la.